الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله. Yayin mutula kubili a fara kɛrɛfɛ an bɛ dugu min na bi a tɔgɔ ye Samunana ni dugukolo ka tiɲɛ ye Ala kana bɔ Samunana kɔ yɛrɛ ti maa sɔrɔ sabu kɔ wɛrɛ ti maa sɔrɔ sabu kɔ Ala ka kisi sabu ma Ala ka sabu ɲuman na ni dugu in na ani yɛrɛ bonya kama ya rabbal alamin. O fana na fɔlɔ mɔgɔ an bɛ ɲɔgɔn bolo. An ka sigida dafalen bɛ yan pewu. An ka sigida dafara yan a maakɔrɔbaw bɛ yan. N'a yɛrɛ bi maakɔrɔba dɔw interview wɛrɛcɛw fana b'a bolo. A bɔ a ka ja kan n bɛ dugu min na a tɔgɔ ye Samunana farada kɛrɛfɛ Mutula kubili kɔnɔ. Yan ye Samunana ye Ala kana bɔ sabu kɔ. A daminɛ ne o de. A daminɛ n'a ye. Alhamdulilahi ko a yɛrɛ daminɛna ka ban. An ka foli bɛ malidenw ye. Mali cɛ n'a muso ni bɛ kuma bi foli kɛ yɔrɔ fɔlɔ-fɔlɔ min na ni yɛrɛ sigida ye. An bɛ quartier min kɔnɔ a cɛw a n'a musow n ka foli b'u ye n ka bonya b'u ye. Dugu in Ala ka barika don a la. Dugu in Ala k'a jidi. Dugu in Ala k'a yɛlɛ. Ala ye Bamakɔ kɛ duguba ye Ala ka dugu in kɛ duguba ye Ala ka dugu in kɔrɔta. Maa o maa nana dugu in na ni sɛgɛn ye Ala k'i ka sɛgɛn ban. Maa o maa nana ni hami ye Ala k'i hami dilan. Maa o maa nana ni bana ye dugu in na Ala k'i ka bana ban. Maa o maa nana ni soko hami b'i la Ala ka so nɔgɔya i ye. Ala k'i ka denbaya kɛnɛ to. Ala k'i ka denbaya kɛnɛ to. Ala k'i bɔ denbaya kɔrɔ. Ala k'o kɛ Ala kɛra bonya kama soko bonya kama. Sali ala nabi ya Rabbi Ala ka malidenw bɛɛ. Ni fɛn min ɲini malidenw fɛ o ye k'a jira malidenw an ye bɛn malidenw an ye bɛn sanni ka sanbɛ sanbɛ fɔ a ye bɛ fɛn min ɲini malidenw a ye bɛn bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ hɛrɛ tɛ yen bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala k'a ɲɛsin o yɔrɔ ma ni hɛrɛ ye a ye bɛn malidenw a ka yafa ɲɔgɔn ma malidenw a k'a bolo di ɲɔgɔn ma an b'a dɔn dɔw tɔɲɔna ka tɛmɛ dɔw bɛ ka tɔɲɔ hali sini mɛ ni tɔɲɔ bɛɛ kan an bɛ aw de yafa ɲini a bɛ fɔ tɔɲɔlen de ma yafa tɔɲɔlenw halisa a ye yafa a y'a bolo di ɲɔgɔn ma a ye jamana in hinɛ bilen malidenw a kana bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔrɔ diɲɛ ɲina ka kɛ sogo sara de ye Mali kɛra anw ni yɔrɔ ye an ye nin sara min kɛ sara in bɛ na kolo don o de kɛra anw gɛrɛsɛgɛ ye. A kɛra fasa ye anw gɛrɛsɛgɛ don a kɛra u yɛrɛ ye anw gɛrɛsɛgɛ don sogo sara ɲinɛ bɛɛ y'i ta cɛ walahi mɔgɔw ka saraw ti ɲɔgɔn kɔ dɔ ta bi bɛn yɔrɔ dɔ ma o ko kun bɛ dɔ ye dɔ ta bi bɛn kolo ma fo sago ye nka i b'a cɛ ten mun kama bɛn kama mɔgɔw ka bɛn n'a fɔra sogo sara ka da bɛɛ ta bɛ taa bɛn bu ma ne b'a dɔn kaba tɛna sɔrɔ kolo la malidenw a ye bolo di ɲɔgɔn ma maa ti bɔ i ɲɛ ko yen nɔ k'i ɲɛ cira. N'i ɲɛ cira cogo o cogo n'i y'a ko u b'a filɛ i ja tɛ diɲɛ jamana wɛrɛw sigilen don ka anw filɛ malidenw u bɛ ka anw filɛ anw bɛna na kɛ mun ye anw bɛna mun tɔgɔ da ɲɔgɔn na anw bɛna mun de suma ni ɲɔgɔn ye malidenw anw ka jamana in kun ye jamana min ye tɔgɔ dara anw na yan ko yan ye jatigi jamana ye yan ye bɛɛma jamana ye yan ye sinanku jamana ye Ala ye nin min kɛ Mali ye Ala m'a kɛ jamana si ye o la tubabukɛ dɔ ko ten a delila ka na so dɔ la ne ka so kɛrɛfɛ dugu min b'an ni tilebin cɛ Banankɔrɔ a ko ne ma a ko ale kun t'a dɔn ko maa bɛ se ka si maa ka so Ala kama ka tile ka so Ala kama ka dumuni k'a tigi ka so fu k'ale kun t'o dɔn ni Mali tɛ. Ne ko tubabukɛ u k'a kɛ mɛ di a ko ne bɛ min ka so a ko nin ne ye kɛ tile 15 a ka so tellement k'a ko diyara n ye fo n ye ɲɛmo kɛ Kulubali ka tɔgɔ d'a tɔgɔ fana la k'a kɛ Adama Kulubali. A ko n ko a ma n bɛna dumuni min dun a k'o calcul ka na papier kɔnɔ n bɛna si so min kɔnɔ a k'o calcul ka na papier kɔnɔ a ko ayi i b'i ka séjour kɛ n ka so i t'a dɔn i bɛ dugawu kɛ a ko ale t'a dɔn o bɛ kɛ diɲɛ yɔrɔ si ni Mali tɛ k'ale m'o ye jamana si. Aa malidenw Tubabukɛ ye nin fɔ ne y'a sigilen filɛ wala ka tɔgɔ nka anw fɛ yan maa b'a ka denbaya kuru bɛɛ cɛ ka na maa ka so a bɛ fɔ a ma ko sogoka ka na a ka so i bɛ baara la a ka so k'a ka foro siyan a bɛ tila ka taa foromugu dɔ yira i la o foromugu k'i ta k'i yɛrɛ ye i bɛ n ka so i bɛ n ka baara la mɛ i ta k'i yɛrɛ n ka misidaba b'i ka foro dun n ka minnu minɛna b'i ka minnu minɛ i ta k'i yɛrɛ ye a bɛ fɔ o ma sogoka o sogoka dɔw bɛ nafolo fosi ka bɔ fo ka taa muso furu wari bɛɛ sara o bɛ kɛ jamana in kɔnɔ yan. Aa tubabukɛ dɛmɛni banna aa a ko ja ale ma fɛn y'a la o tuma o fɔra Mali min ma ko jatigi jamana jatigi jamana si tɛ Mali kɔnɔ ne delila ka san 8 kɛ n bɛ si bon dɔ kɔnɔ Afrique du Sud an bɛ si bon min kɔnɔ dugu jɛ o jɛ maa minnu bɛ so kɔnɔ an bɛ u bɛ ɲɔgɔn u bɛ n'an fɔ ten ka tɛmɛ u tɛmɛ dɔn mɛ seli don wa mun don wa an ma deli ka sigi ka ɲɔgɔn ye dɔrɔn u b'a fɔ dɔrɔn mɔgɔ min bɛ so in kɔnɔ nɔ ko sen misi a banna mɔgɔya tɛ yen sigi ka fɔ tɛ yen foli yɛrɛ tɛ yen baro tɛ yen ee ja Mali ka di dɛ ne ni mɛn dɔnna anw fɛ maliyɛnw o tuma na anw bɛ kɛ kelen ye i bɛ bɔ i b'i ka moto ta i bɛ sirakun minɛ i ni dɔ bɛ kari ɲɔgɔn na moto la dɔrɔn ka ɲɔgɔn ka fari ci a bɛ ɲɔgɔn ɲɛda filɛ filɛ a cɛ jamu duman a ne ye Jara ye e don Tarawele a Jarakɛ fa bɛ yen nɔ i ma sɔ dɔn o de la i bɛ n ka fari ci a bolo bannen maliyɛnw de bɛ tan ala ye nin bonya min di Mali ma a m'a di diɲɛ jamana si ma ka jamu kɛ mɔgɔ la ka tila k'i jamu sinankun dɔn ala y'o de di maliyɛn ma a m'a di diɲɛ maa si ma o ni sinankunya in kama maa ti joli bɔ i sinankun la anw ye fila minnu ye anw filɛ n'anw ni bɔ boloko de bɔ rɔ anw ka cɛkɔrɔba kuma an sigi cɛkɔrɔba kelen de kuma an tɛna dugu maa bɛɛ den bɛ n'o ye a bɛ fɔ o de ma ko zɛmɛ o zɛmɛba o fana bɛ dugu kamalennin dɔw la tɔmɔ k'o sigi a kɛrɛfɛ danamɔgɔw bolo a tɛ maa den bɔ den nɔ den min ka bana mana gɛlɛya cogo o cogo boloko den bɔ a b'u bolo yen o b'a fa o zɛmɛba in de tun bɛ anw sigi k'a fɔ a bɔtɔ filɛ boloko den bɔ kana numu furu kana ji don numu ɲɛ i kana numu jigi tigɛ o kɔrɔ ye jumɛn ye n'i y'a furu ka ban furu ka kunna don dɔ bɛna kɛ a bɛna se ɲɔgɔn ma furu kɔnɔ i bɛ k'i don a ɲɛ la n'i y'o kɛ o man di i la dɛ o diya ye min ye kana numu furu bilen numu n'i n'a jɛra ko o ko la kana ji don a ɲɛ wa jeli b'o cogo la i kana jeli jeni ni jeli ye fɛn o fɛn ɲini tɔɲɔ kɛtɔ kolon kɔnɔ i bolo o bɔ i k'a tila i ka jeli ta d'a ma i k'i ta di i ka denbaya ma n'a tɛ jeli ni e ka denbaya bɔ a di jelikɛ ma a ka taa n'a ye n'o kɛra o yera maa min na o ye Alakira sallallahu alayhi wa salam n'a dɔ nana Alakira ka so su fɛ dunankɛ nalen Alakira ba y'a furumuso wele a ko n bolo k'i min b'an bolo yan n'o ye mugu awa mugukun 3 ye a tɛ mɔgɔ 3 bɔ a mugukun 3 ye a kan ka mɔgɔ kelen de fa an bɛ nin kɛ cogo di o kuma na sisan a ko a muso ma a ko a dilan ka n'o y'an baw n'i y'a dilan ka na dumuni waati la an bɛ yelen in fa an k'an bolo don minɛn na ni dunankɛ ye k'a kɛ komi an b'a dun o tuma dunankɛ an bolo bɛ gɛsi a bolo la walasa na dumuni in kɛ u y'u bolo don minɛn na ni dunankɛ ye u bɛ ka k'a dun dunankɛ ye dumuni kun 3 in bɛɛ de ta dibi la k'a dun k'i fa Ala kɛra n'a furumuso b'u tigɛ ko k'u da dunankɛ m'u barika dɔn. Nin ka gɛlɛn dɛ mɛ nin ye kɛta de ye n ye nin de fɔ a ye n ko kira ka sɛba dɔ tun bɛ yen a ye saga dɔ kunkolo fa saga fagalen k'a kunkolo tobi k'a kɛ naji a tuluma a y'a sigi ta n'a muso ye ɲɔgɔn ɲɛ filɛ a ko sogo in ka di anw ma sogo in ka di anw ma sisan n'an ye nin ɲɔgɔn t'a baraji sɔrɔ bilen an ka karisa filɛ an sigidala mɔgɔ dɔ ye an k'a ci ka taa d'o ma n'o y'a dun an ye sogo in ye kaban o y'an bɔ a tulumaba ye n'o y'a dun dɔrɔn an b'o baraji de sɔrɔ u ye sogo in bila ka taa ye o n'a furumuso y'a da ye u y'a filɛ aa a ko nin ye sogo duman ye an bɛ karisa lajɛ an ka karisa ni min an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ misiri la tan n'o n'a ka denbaya fana ye nin dun an bɛna baraji sɔrɔ wala o ka fisa sogo in dun u y'a bila ka taa d'o ma sogo in turunnen don o cogo kelen la fo ka na du kɔnɔ du min ye sogo in yɛrɛ daga sigi ala ye sariya di k'u gɛrɛsɛgɛ de ye sogo in di a tɛmɛna du o du kɔnɔ ala ye baraji d'u bɛɛ lajɛlen ma min kɛra furusiriya baraji aa a silamɛw Kuma Mali de ye yan ye, Maliyɛnw ka yafa ɲɔgɔn ma, Maliyɛnw ka hinɛ ɲɔgɔn na. Maa dɔ seli min tɛmɛna sisan layatiw, n y'a kumaw mɛn, dɔw ye mɔbili fa ka jɔ, k'a jɔ dɔw da la, k'a tila fantanw ni ɲɔgɔn cɛ. Halisa a ma ban, jamana in fan bɛɛ lujuratɔ la kɛtɛ kɛtɛ. Jamana in fan bɛɛ mɔgɔw la se t'u ye. Setigiw ka hinɛ. Maa min kiri b'i n'a cɛ a ka dugukolo nɔfɛ, a dɔn k'a fɔ se foyi tɛ yen, nin y'a ka dugukolo kelen de sɔrɔ. E setigiw, a lajɛ i ka yafa o yafa ko Ala kama i k'o ka dugukolo to a la. Dugukolo min ni Ala y'a da e y'a caman b'e bolo ka ban, jɛn nin da in bɔ Ala kama i k'o d'a ma. O tuma na, Seku Amadu Sidibe, ladilikan min bɛ fɔ ka fɔ malidenw ɲɛna, wala tusaluna yawma izin an na'im. Maa bɛna ɲininka i ka nɛɛmaw la lahara, i kɛlen ka sangasoba jɔ, tile min bɛ kɛ k'a yɛlɛ, o tile tɛ dɛ, a bɛ don gogoro min nɔ, o gogoro i bɛ ɲininka a la lahara, i ye nin sɔrɔ cogo di sɔrɔla yen? A wari bɔra min? A wari bɔra min? A dɔrɔmɛ kelen bɔra min? I ye wari in sɔrɔ cogo di? Ala bɛna t'i ɲininka a la alikiyama don a kelen kelen bɛɛ lajɛlen na. O tuma na, n'i ye fantanw ka dugukolo minɛ u la sa, k'o bila ɲɛji kɔnɔ, dɔw n'u ka denbaya don, aa waritigiw, i ye koba kɛ dɛ, i t'a lajɛ i ka yafa. Dɔw ta gɛlɛyara fo ka taa se u ni quartier bɛɛ ɲɔgɔn bɔ kabakuru la bi fo ka kaburudo ci ka bɔ yen. A ko kiri de kɛra, a diyara ne la, kaburudo ka ci ka bɔ yen, n ka na n ka kɔntinɛriw jigin a rɔ. Ɛ waritigiw, i t'a lajɛ Ala kama i ka yafa. I bɛna san ka kɔntinɛri ninnu jɔ yan, nɛgɛ peselaw de bɛna ninnu pese don dɔw jɔlen, o b'a sɔrɔ i tɛ yen bilen, o b'a sɔrɔ i seko tɛ yen bilen. Ni den ɲuman ma k'i bolo, baara t'i bolo. I t'a lajɛ i ka hinɛ i ka ninnu ka kaburudo tɔw bolo. Ala ye nafolo min d'i ma, i ka taa kaburudo in koli i k'a d'u ma Ala kama. I ka fantan ninnu ka du to yen, i k'a ci u bolo Ala kama. N ye misiriw ye, o misiriw jɔlen bɛ, u b'a fɛ ka ci ka bɔ yen, k'a ci ka kɛ mun ye? K'a kɛ setigiw ka entreprise ye. E Ala, e min ye setigi ye, i t'a lajɛ ko mɔgɔw ka kaburu don k'o t'i ka entreprise jɔyɔrɔ ye. Su dalen b'a kunna, u ye baara min kɛ diɲɛ kɔnɔ yan, u dalen bɛ n'o den ye alikiyama. E yɛrɛ de bɛna taa fara u kan, yanni i ka juguman kɛ, i ti ɲuman kɛ, i ka taa fara u kan. Wala taziru waziratun wizra ukhra. I bɛna baara min kɛ diɲɛ kɔnɔ, i kelen de bɛna taa doni ta alikiyama don saya kɔfɛ. O tuma na, k'a ɲini setigiw fɛ, o waleya minnu bɛ jamana kɔnɔ ani kiri minnu bɛ jamana kɔnɔ, i bɛ taa sɔrɔ maa caman bɛ kaso la bi, i bɛ taa sɔrɔ hali kirikɛla t'a kalama. Ka bɛn a kan dɔrɔn setigi dɔ fɛ, ka consigne di dɔrɔn, ka papier dɔ bila, k'a bila ka taa kaso la. Setigi o, e y'o min kɛ, i ka hinɛ nin na Ala kama. A ye kaso kɛ a ka denbaya kɔfɛ, a dɔw bɛ kaso la, tiɲɛ b'u bolo, nka a bɛ kaso la bi. I ti hinɛ o dɔw la, i k'olu bɔ. Jamana ka kiri bɛ bɛɛ sanfɛ, mɛ kiri min bɛ dilan bon kɔnɔ, k'o kiri bila ka taa, aa setigiw k'a lajɛ, u k'u mabɔ olu la. O tuma na, alisilamɛw, n'an jɛra ka piɲɛw bolo minɛ nin cogo in na, baara bɛ ɲa. Silamɛya fana la, fo ɲɛmɔgɔ bɛ ka ye silamɛya la, o de y'a to bi an bɛ maa min sɛgɛrɛ ɲɛmaa de ye. Silamɛya jigila bɛ arabuya, a jigila arabukan na, nka silamɛya tɛ arabuya dama ye dɛ. Jogo ɲuman bɛ farafin dɔ la yan, kabini seli in tɛmɛna kunun, farafin dɔ ka san wɛrɛ laya, a bɛna min faga a ba ye, a bɛna min faga a fa ye, a y'a dɔrɔmɛ 2 bila i daminɛ ka ban. Arabucɛ kelen bɛ se ka saga 1,000,000 san, a se b'a ye, mɛ a ti foyi san ni gulɔ tɛ k'a min. O tuma ni arabuya kun don, baara in tɛ ɲɛ. Maa min ye silamɛw ɲɛmɔgɔ ye, emira ni muminina, n'ale ye silamɛya yira anw na, a dan bɛ yɔrɔ jumɛn? A dan bɛ Madina Munawwara. Madina, a dan bɛ so min kɔnɔ, a bɛ fɔ o de ma ko Babu Salamu. O Babu Salamu ye jumɛn ye? O de ye kisi bonda ye. A dalen bɛ arawda kɔnɔ. N'i donna Babu Salamu kɔnɔ, i numanbolo fɛ, i bolo b'i la so fɔlɔ min da kan, o de ye Babu Ayisa ye. An bɛ Ayisa ka da. N'i donna o rɔ, o tuma na, ni baasi wɔrɔla ka bɔ yen, ni adamadenw girinnen, i b'a fɔ ko misiw girinnen don kɔgɔ nɔfɛ. Maa tɛ kɛlɛ ye. Maa dɔw kurusi bɛ ɲɔgɔngɛri bɔ fo ka jabi don kurusi la, pakistaniyɛn ninnu. I bɛ dɔw ye kurusi t'u la, kɔlɔsi bɛ dɔw kan na. An bɛ girin o yɔrɔ in nɔfɛ. N'i sera k'i bugu a rɔ sibiri ɲɛ 2, ka maa dɔ sen 2 kɛri k'o bɔ ɲɔgɔn na, a tɛ dimi i kɔrɔ, a t'i tɔɔrɔ, k'i ten da o yɔrɔ la. Ala kira kali la, ko ni maa min ye Ala ka fila ka yɔrɔ la, k'a bɛ komi i selila alijinɛ jardin kɔnɔ. Ala k'a nɔgɔya ne ye. Kira d'a m'o yɔrɔ la a dalen bɛ ɲuman bolo fɛ Abubakar Sidiki d'a ma kɛrɛfɛ Seyidina Umaru d'a ma kɛrɛfɛ olu da bɛ yɔrɔ min na n'i bɔra o da fɛ i bɛ taa Bakiya kaburudo fan fɛ a bɛ f'o de ma ko Babu la Ala k'a nɔgɔya ne ni aw bɛɛ ye o kuma na sa maliyɛnw bɛ yen sisan an bɛ yɔrɔnin min na u ye dugawu sugu bɛɛ kɛ Mali ye o dugawu min donna n b'a ɲini Ala fɛ ne ni aw Ala kana dugawu kelen di Mali ma Ala ka Mali kisi diɲɛ ye Mali bila jɔn min na janfa jɔn min yarabi jɔn in Ala k'a ci k'a bɔ Mali da la Ala k'a ci k'a bɔ Mali da la maa min bɔ jɔ bɛɛ kɔnɔ mɛ diɲɛ la min jɔ maa bɔ man d'o kɔnɔ nka Ala ni kolokɔrɔ Mali in bɛ yan u ko Ja u ko Jɛnɛ u ko Tumutu u ko Dini u ko awa yɔrɔ u ye yɔrɔ bɛɛ fɔ Dugabugu Adama Siraman Jara ninnu barika la Wolonin karamɔgɔw barika la Sura Sirikiw barika la an dalen b'a la Ɲaro karamɔgɔw barika la o tuma na an dalen don a la fɛn o fɛn n'a bɛna Mali mɔ Ala bɛna sumalen don a baasi foyi tɛ bɔ a la o tuma na an dalen don a la ka da la an da ye tiɲɛ ye an da ye tiɲɛni yɔrɔ min ye o de ye Ala ko ye n'o tɛ sɛbɛn foyi t'an ye o tuma n'o kow nana k'a sɔrɔ malidenw ye ɲɔgɔn bolo bila n'an ye ɲɔgɔn bolo bila jugu bɛ dɔ bolo minɛ k'a jɔ n'o ye ni jugu ye dɔ bolo minɛ an tɛ se bilen dɛ malidenw a ye ɲɔgɔn bolo minɛ i ɲɛ bɛ cɛ o cɛ la k'i jamu ye Tarawele a den dɔ bɛ dɔ ka du kɔnɔ n'o jamu tɛ Kɔnɛ o jamu ye Awa Sidibe i ɲɛ bɛ maa o maa la ka jamu ye Kɔnɛ n'a den bɛ du min kɔnɔ n'o tɛ Togola ye a jamu bɛ du dɔ kɔnɔ o ye maraka dɔ ka du ye o tuma maliden bɛɛ furu bɛ ɲɔgɔn ka du kɔnɔ yen cogo maliden kelen ka bɔnɛ o tɛ maliden ka hɛrɛ ye Ala ka malidenw bɛɛ Ala ka hɛrɛ k'an ye Ala ka san jɛman d'an ma maliden bɛɛ ka yafa Mali Amadu ma an ye maa minnu tɔɲɔ kuma cogo la bari diɲɛ hakilina fɔ ye an bɔra sisan vote dɔ la a fɔra an ka hakilinaw fɔ an y'a hakilinaw fɔ an ka tɔɲɔni binna maa min kan o ka yafa ma Ala kama wa n yafara bɛɛ ma koyi a ye yafa ɲɔgɔn ma lahara dɔ mɔgɔ min bɔ ka bɔ mɔgɔ bɛ taa ye o ye maa min ti yafa mɔgɔ ma a bɛ fɔ de ma ko bɛ bi yafa i ya i banna ka yafa maa hakɛ maa caman bɛɛ kɔfɛ ka na e de bɛ to kɛnɛ in kan yan yanni o tigi ka na a bɛ kɛ komi bagan bɛɛ bi sa ka baganin kelen min sirilen to garabali la a bɛ k'o de ye kɔngɔ b'i minɛ minɔgɔ b'i minɛ e bɛ mun na yan ayi o tɛ dɔwɛrɛ la yan koyi diɲɛ kɔnɔ o ti yafa maa ma a ko a ti yafa ɲɔgɔn ma o bɛɛ de bɛna sɔrɔ yan e a ye yafa ɲɔgɔn ma o de kama ni Ala y'i sɔn maa minnu bɛna sɛgɛn kiyama kɛnɛ kan o ye mɔgɔ dama dama ye nafolotigi ani setigiba awa ani masakɛw minnu bɛ mɔgɔw mara awa ani maa minnu bɛ yafa mɔgɔw ma hali kiyama kɛnɛ kan maa bɛɛ bɛna taa awa kiyama jɔ kɛnɛ kan Ala bɛ yafa mɔgɔw ma k'a sɔrɔ olu bɛɛ bɛ Ala bolo i ɲɛ bɛ masa Solomana ninnu na masa Solomana maa bɛɛ kiri awa maa bɛɛ bɛna bila ka taa k'a sɔrɔ Solomana n'u bɛ yen kitabu dɔw nana n'a ye k'a n'u bɛ san 40,000 kɛ ɲɔgɔn na u bɛ k'a fɛgɛ fɛgɛ i ka nafolo in bɔra cogo di i ye jinɛw mara i ye maaw mara i ye dɛmɛɲɛw mara Solomana y'u mara cogo di ni maa in ka hakɛ t'i fɛ ni jinɛ in ka hakɛ b'i kan na wari in sɔrɔla cogo di sanu in kun bɛ cogo di n'i ye sokɛ wuli sokɛ 100 faliba 100 n'o wulila a bɛ si yɔrɔ min na u bɛ siri bɔlɔ ye awa sanu ye n'a ye bɔlɔ geren n'aw bɛ taa ti bɔlɔ bɔ ka taa sanu bɔlɔw de kun don o sanu bɔlɔ ninnu na kɔni halala tun y'a bɛɛ ye Solomana bɛɛ ɲininka nin kelen kelen bɛɛ la o b'a sɔrɔ nabi ɲuman bɛɛ dan bɛ alijinɛ kɔnɔ ale kelen b'u bolo kuma ni maa min ɲɛ bɔra sɔrɔ fɛ nka sa i ɲɛ bɔra kungo de fɛ alimami bɔra k'a fɔ sisan ko fɛn duuru bɛ yen ko maaw bɛ n'o kanu fɛn duuru bɛ yen maaw bɛ tila ka bɔ maaw bɛ na sangaso kanu ka ɲinɛ kaburu ni Ala ye sangaso d'i ma tere de filɛ i bolo dɛ fɛn tere jugu o de filɛ i bolo e b'i jɔ ka sangaso in filɛ k'a lajɛ ka jigin furu ka na se dugukolo ma i bɛna da fɛn min kɔnɔ o y'a sɔrɔ n'Ala ye fila d'i ma fɛn tere jugu i m'a lajɛ furu ka na se fila in duguma e ne bɛna da don dɔ yɔrɔ min ma o y'a sɔrɔ in ye bɔ i ka t'i to i ka da la i b'i da in lajɛ don dɔ k'a fɔ aa so in a jɔra ka ban yanni diɲɛ wuli cɛ ne bɛna bɔ nin la in de fɛ don i su kasi kan walahi hɛrɛ si t'i ye ne kasi k'a sɔrɔ i ma sa fɔlɔ i yɛrɛ su kasi Ala ye basigi yɔrɔ d'i ma kaban kabini i ma sa fɔlɔ i yɛrɛ su kasi mɔbili bɛ se ka tiɲɛ i ɲɛna mɛ Ala ye du min nɔgɔya i ye i sanga bɛ sigi a da la don a ko ni bɛɛ bɛ saya nɛgɛ nɛgɛ ni Ala ye o layidu ta villaba jɔlen k'a kɛ fitiriw ye aw fɛ sa aw ka alimariw jɔ b'a kɔnɔ su bɔtɔ fɔ dɔw b'a fɔ e a tɛ ko ɲa dɛ i kana alimari fitiri o yɔrɔ bɛɛ fitiri fisayara ten. Ko ka mun kɛ i kɛra fitiri in ci bari a bɛ na di maa wɛrɛ ma. I bɛna jigin ka bɔ a sanfɛ. I bɛ taa da yɔrɔ min na, u bɛna denw de wele. Aw jɛnna n'aw fa ye wa, ou aw jɛnna n'aw ba ye wa? N'a jɛnna n'a a y'aw bolo ka na. Kuma in kɔrɔ de ye nin ye. Ni kɛra ka n fa su da, ne yɛrɛ bolo de ye n fa su jigin, fɛn wɛrɛ tɛ o. K'a seereya ne ko n ye n'a kɔ de. A ye taa fili. Maaw ka kɛlɛ baarakɛminɛn nɔfɛ kaburu minɛn de. Fo mɔgɔw bɛ kɛlɛ nɔfɛ u bolo tɛ se ɲɔgɔn ma. E ka daba di. Pewu di yan sa e k'a di yan daɲɛ kelen dɔ b'a minɛ e k'a di ne ma daɲɛ kelen e k'a di ne ma daɲɛ kelen e k'a di ne ma. Maa si tɛ daɲɛ da kɛ yɔrɔ kelen dɔ b'a minɛ. Ko ka mun kɛ an k'an teliya an k'a datugu. A y'a datugu a y'a tile yan ma tile dɛ a ye bɔgɔ kɛ yan ma tile a ye yan datugu a ye yan sɔrɔ ka ɲɛ a ma tile a ye biriki sigi ka ɲɛ. A ye na ni biriki dɔ ye wonin dɔ bɛ yen a b'o datugu a kana fiɲɛ ye bilen. Diɲɛ bɛ innama al-hayatu dunya laibun wa laibun. Diɲɛ ɲɛnamaya ye mun ye? Tulonkɛ ani danbe. Kulu bɛ na ni a fa. Fɛn o fɛn jɔlen filɛ a bɛɛ bi ban don dɔ. Ngolo ninnu bɛ tunu ne ni aw fɔra mɔgɔ minnu kɔ. N'i y'u bɔ k'u jɔ sisan bilahi n'i y'u bɔ k'u jɔ hamudalayi kelen kaburu jɔba Bamakɔ n'i y'o bɔ k'o jɔ o bɛ ɲini ka caya Bamakɔ ka ye. Ngolo farala kunkolo kan. Nin bɛ dan bɛ kaburu kɔnɔ ani ni min a ye min kɛ diɲɛ nɔ yan a bɛ ka hami n'a ye. O de kama a y'a denw don kalan na. A y'a denw don kalan na. A ye denw don kalan na. Sigida mɔgɔw an jigi b'a kan o la a ye denw don kalan na kalo sara ko in ye. Ne yɛrɛ y'o nɔgɔya vraiment ne fɛn o fɛn bɛ don yen i tɔgɔ tɛ sɛbɛn wari. N y'o ta Ala kama. A ye denw don kalan na. Cɛ dɔ tun bɛ yen a tun bɛ Ala dɔn fiyewu. A fatura k'a muso sɛgɛnni waati. Yann'a ka fatu a y'a muso wele ka Ala ko ni e jiginra ne tun y'a ɲini ye den ka don kalan na ka taa di karamɔgɔ cɛ. Ni ko ye sɔrɔ sa t'a d'a ma. Cɛ in fatura yɔrɔ min k'u taara da kaburu dɔ la u y'a datugu k'u kɔ don pewu kulekan bɔra kaburu kɔnɔ dewu. Fitiri o fitiri kulekan bi bɔ fo k'a taamasiyɛn k'u ka lamini na. Fitiri sera a butigi mɔgɔw ka fɛn ma kasi fɔlɔ dɛ. Taamasiyɛn kɛra o de ye fo ka mɔgɔw jigin a la k'a bɛ mɔgɔw bi siran k'a sira in bila. Tuma min na muso in jiginra a jiginra denkɛ u ye den bolo minɛ den nana ɲɛnatigɛ muso y'a bolo minɛ komi cɛ ye a wa min kalifa a la ka taa di karamɔgɔcɛ ma a ko nin donna kalan ala kama karamɔgɔcɛ y'i bolo da den kun a ko bi simila arahmani rahim. O kɛra yɔrɔ min na wulada sera kulekan ma bɔ kaburu la o dugu jɛ kulekan ma bɔ kaburu o tuma na hakilimaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ a k'o nin ko in bɛ cogo di mankan in ɲinina yɛrɛ ma. U sera muso ka so kuma i cɛ komi ko in kɛra ka bɛn ni e cɛ su don a kɔni bɛ bɔ kaburu dɔrɔn mankan bɛ bɔ an kɔni ko e cɛ dun mankan tununna muso ko ne ma fɛn wɛrɛ kɛ a kɔni ko y'a kalifa n na n'a fatura yanni n ka di den n ka taa di karamɔgɔkɛ ma n taara o di karamɔgɔkɛ ma tile 3 ye nin ye karamɔgɔkɛ ye bi d'a minɛ ka don min na aw yɛrɛ ma mankan mɛn bi. Tɔɔrɔ min de tun bɛ su in kan o de wulilen filɛ ka bɔ a kan. Ala ka maa ɲuman dɔ bɛ yen waliju dɔ a fatura sugo la a dalen bɛ sugo la a sugora k'ale fatura a taara lahara jɔ kɛnɛ kan. A ko an ye jamakuluba ye jamakulu in t'o mɛn ɲɔgɔn kan limɛriba dɔ t'o mɛn a limɛri kabako don u bɛ k'a tɔmɔ o k'a tɔmɔ u b'a tɔmɔ k'a fili kɔnɔ u b'a fili kɔnɔ n'u ye min dun taamatɔ f'i k'u nɔgɔ y'u kɔnɔ. Ni limɛri tɛ maa min kɔrɔ i b'a ye o bɛ taama i b'o di bila a ma taamatɔ ye o ye maa minnu b'a ɲuman kɛ. A gɛrɛla o dɔw la a ko aw bɛ ka mun dɔn a ko n ye baara min kɛ diɲɛlatigɛ la o de bɛ ka sara n ye n ye ɲumanya min kɛ n ye furu min dilan n ye kuma ɲuman min kɛ n ye n lasigi ɲɔgɔn minnu na a k'o de baraji de filɛ anw bɛ jɛ k'o de dɔn. A ko a y'a kɛrɛ filɛ a ye cɛ kelen ye o ka o don a ka limɛri t'o dɔn kelen bɛ de b'o tɛna don o don o de b'o de dɔn. A gɛrɛla u la A ko e bɛ ka min n bɛ k'o ɲini a ko nin bɛ taa kɔ a ko ne ye ɲumanya kɛ n tun bɛ hinɛ n ko min ka nafolo tila ni sigida m'o kɛ ni y'a mɛn maa o maa tɛ nana ni se bɛ ɲɛ bɛ taa fɛn dɔ kɛ aa wale bange bari ala ko ten k'a ye hinɛ ɲɔgɔn na bange la kɛnɛ kan walima a y'a kɛ dugu o fila de ee a ko bana ne fatura ne bɛ baraji min tɔmɔ denkɛ kelen de bɛ ne kɔ ne tun y'o de bila kalanyɔrɔ la o denkɛ kelen in de bɛ yen dugu jɛ o jɛ a bɛ yaasi jigin ne ye fini feerela don an ka dugu de filɛ dugu in ye ee sugu bɛ ko kalama koyi an ka dugu in filɛ dugu in ye n'i donna o sugu la i ɲuman bolo fɛ kamalen min bɛ yuguyugu feere o de ye ne denkɛ cɛ nana kuru ka bɔ sunɔgɔ walijukɛ a ko Alahu akibaru ja ne ma sa dugu jɛra a wulila a ye sugu sira minɛ a taara se sugu in don na a bɛ ka taa a bɛ ka taa a bɛ ka ɲɔgɔn bolo filɛ a ye kamalen dɔ ye o bɛ fini de ta a b'a fɔ i bɛ yuguyugu sa wa n'a y'o kɛ a bɛ ka taa kuma a daji jukɔrɔ a bɛ ka kuma daji jukɔrɔ walijukɛ y'a ɲininka aa a ko o kuma na i bɛ fini feere la nka i bɛ kuma la i sen fɛ dɛ a ko ɔhɔ n bɛ kuma la sen fɛ ne fa ne kelen de tun b'a bolo a ye ne bolo minɛ ka n bila kalanyɔrɔ la n ma kɛ maa ɲɛna kosɛbɛ a fatura n y'a ɲininka diɲɛ don o don n bɛ yaasi jigin a ye n b'o de la tan hali feere yɔrɔ in na yan n bɛ yaasi jigin a bɛ mun yɔrɔ n b'o de la tan walijukɛ y'i bolo da i da la walijukɛ seginna ka taa so sugo nana da la k'a fatura a taara alikiyama a taara sɔrɔ maaw bɛ ka limɛri tɔmɔ a y'a sɔrɔ cɛkɔrɔba in yɛrɛ fara an bɛ limɛri tɔmɔbaw kan a gɛrɛla cɛkɔrɔba in a ko ne delila k'e ye i bɛ limɛri tɔmɔ na yan i kelen bɛ mɛ n farala jama kan bi ee a ko tun dɔwɛrɛ ye denkɛ kelen kun bɛ ne bolo o de tun bɛ hɛrɛ in de kɛ ne la ale fatura mɔgɔ ma sɔrɔ a kɔ bilen min donna kalan na o kuma na baaraw tigɛra baara ɲuman tigɛra o kɛlen sisan ne de faralen ye n yɛrɛ ye ɲumanya min kɛ jama a y'a denw don kalan maa salen kɔ i ka baara bɛɛ bɛ tigɛ i ma mɛ i ye den min don kalan na maa d'a ma o y'a ka den don kalan na nin y'a ka den don kalan na wa diɲɛ b'i jɔ ten ka taa wa o ka nin taabolo di kɔnɔ ala ka hɛrɛ k'an ye ala ka yafa taabaw ma ala ka hinɛ u la nin ye wa kumakan ladilikan fitinin ye k'a di maliyɛnw ma ani silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen Seko Amadu Sidibe yɔrɔ ka bɔ Sabuɲuman asalamu aleykum wa rahmatulah ala ka kuma wɛrɛ jira. Ayiwa an bɛ samɛ samɛ foli kɛ maliyɛnw a samɛ samɛ ala ka san wɛrɛ jira an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ala ka san wɛrɛ jira an na an kɛnɛ ka sa seli an kɛnɛ ka seliba kɛ an kɛnɛ ka seliji kɛ ala ka musakaw nɔgɔya k'a ɲini toujours a ka yafa Seko Amadu ma ne yafara bɛɛ ma n ka kuma yɛlɛla jɔnko dɔ kan yafa ma ala kama an kana taa ɲɔgɔn yɔ an kana taa ɲɔgɔn yɔ tile kɔrɔ ne yafari ma n b'a ɲini fɛ ala kama i fana ka yafa ma maliyɛn bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma o tuma na an bɛ dugawu kɛ. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر بالحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله على آله وصحبه وسلم تسليما. صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. إذا شئتنا الله شكرا الله شكرا الله شكرا الله. صارما وسط الغواني وتسل ذكر الأغاني وارمي بيت لساني وصل مختومة.